Assalamu alaikum. Aw dengen na balmakɛ de don Malikurasiyɛn toujours foli ni tani ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ lajɛlen folen don. Ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri la. Donc an bɛ an ka formation de kan, formation bɛ tali kɛ Windows 10 faamuyali la. Donc formation min kɔnɔna na an b'a a sigi sen 20 de la. Donc o sigi sen bɛna tali kɛ fɛn min kan o ye cogo min na an bɛ se ka programme désinstaller ka bɔ an ka ordinateur kɔnɔna na. O kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye an ye logiciel dɔ installer an bɛ fɛ ka jɔsi ka bɔ an ka ordinateur kɔnɔna na. An ka video tɛmɛnen na an bɛɛ y'a ye, tɛmɛnen ninnu na an bɛɛ y'a ye an ye WhatsApp installer ka Windows Store kɔnɔna na. En même temps an ye Firefox fɛnɛ installer ka bɔ Google sanfɛ, enfin internet sanfɛ. Donc sisan an bɛna min kɛ n bɛna lajɛ an bɛna WhatsApp in an bɛna a désinstaller. Donc n bɛna a yira aw la a bɛ désinstaller cogo min. Pour que ka programme désinstaller c'est très simple. An bɛna menu démarrer kɔnɔna na. Donc n'an donna menu démarrer kɔnɔna na an bɛna paramètre kɔnɔ. N'an sera paramètre kɔnɔna na an bɛna yan ko application. Donc sira fila b'a la n bɛ tila ka sira filanan yira aw la. Donc an bɛ se ka na application la. Donc application n'an cliquera application na. Donc an ɲɛ b'a la fɛn caman bɛ menu dɔ bɛ ɲuman bolo an fan fɛ an mago bɛ yɔrɔ min na o ye application et fonctionnalité. Donc n'an donna application et fonctionnalité an bɛna ye liste dɔ bɛ yen an ka application logiciel fɛn fɛn installé don an ka ordinateur kɔnɔna na a bɛɛ de bɛ n'a a yɛrɛ sɔrɔ yan, a bɛɛ de bɛ yan, a bɛɛ de bɛ yan. An ye Firefox min installé a filɛ nin yan. Donc n ka ordinateur logiciel bɛɛ de filɛ nin yan tan. Donc an bɛ se ka min kɛ ni an ko ko an bɛ fɛ ka WhatsApp min ye an y'a installé Windows Store kɔnɔna na. Donc n bɛ fɛ k'a désinstaller. Ni n bɛ fɛ k'a désinstaller c'est très simple. N bɛna cliquer a kan. Ni n cliquera a kan i b'a ye bouton dɔ bɛ yan ko désinstaller. Donc i b'o ta désinstaller. Donc a b'i ladɔnniya k'a fɔ ko cette application et les informations qui lui sont associées vont être désinstallées. K'a fɔ ko i ka nin application ani données fɛn fɛn b'a kɔnɔna na a bɛɛ bɛna désinstaller quoi. I b'a cliquer désinstaller i bɛ fɛ k'a taga bɔ yen de i tɛ don jateminɛ caman na i bɛ fɛ k'a bɔ yen de. Donc a bɛ désinstaller o y'a bannen. Donc ale tɛ sɔrɔ bilen i ka bureau sanfɛ, a tɛ sɔrɔ i ka menu démarrer sanfɛ bilen, nin y'a bannen pep pep. Ni i mago bɛ WhatsApp la sisan a tɛ sɔrɔ bilen. I ka WhatsApp la barre de recherche kɔnɔna na n'i bɛ fɛ ka WhatsApp ye a bɛ t'i bila internet de kan ka yiri la WhatsApp ye mais WhatsApp application t'i bolo bilen i tɛ se ka utiliser bilen. Donc o de tun ye bi video ka yira aw la cogo min an bɛ se ka application désinstaller teliya la Windows kɔnɔna na cogo min. Donc n ɲinɛna an ma tila parce que n ko a ma ko sira fila de b'a la an bɛ se ka application désinstaller cogo min parce que nin y'a kɛcogo kura ye parce que ni Windows 10 aw y'a ye an donna menu démarrer kɔnɔna na paramètre. Donc an nana an yɛrɛ sɔrɔ application kɔnɔna na. Bon nin menu ninnu bɛɛ Windows 10 de nana ni nin menu façon ye mais fɔlɔ menu wɛrɛ tun bɛ yen mɔgɔ minnu ye Windows 7 kɛ olu hakili b'a la o ye panneau de configuration. Donc i bɛ se ka a sɛbɛn barre de recherche kɔnɔna na n'i y'a sɛbɛn ko panneau i bɛna bɛn panneau de configuration ma. Donc panneau de configuration n'i y'a lancer a bɛ ten cogoya la. Fɔlɔ la Windows 7 kɔnɔna na nin de tun ye paramètre yɔrɔ ye. Donc menu panneau de configuration. Donc n'i donna panneau de configuration kɔnɔna na i ɲɛ b'a la dugumana na programme bɛ ko désinstaller un programme. Donc n'i ko ko désinstaller un programme a bɛna i bila yan. Donc programme min ka di ye i bɛ se k'a désinstaller o cogoya kelen. Par exemple ne ka nin programme Linux Live USB Creator n bɛ fɛ k'a désinstaller. Donc ni n bɛ fɛ k'a désinstaller c'est très simple. n bɛ cliquer a kan. Ni n cliquera a kan n bɛ clic droit k'a kan. Ni n clic droit k'a kan n b'a désinstaller choisi. Donc a bɛ n ka programme désinstaller rapidement. Donc a bɛ ɲininka ce programme désinstallera nana. Donc a b'a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin programme installé don nin yɔrɔ de la. Donc n'a sɔrɔ ni n bɛ fɛ k'a désinstaller n bɛ cliquer désinstaller kan hop a bɛ fɛn fɛn fichier fɛn fɛn bɛ nin programme nɔfɛ a b'a bɛɛ ta ka bɛɛ jɔsi ka bɔ yen. Donc ensuite i b'a kɛ fermer o y'a bannen nin programme a jɔsira ka bɔ i ka ordinateur sanfɛ. Donc o de tun ye bi video ka yira aw la cogo min na an bɛ se ka programme désinstaller.
ka bɔ an ka ordinateur kɔnɔna na Windows 10 kan. Donc k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la toujours a ye continuer. Donc n'ala sɔnna a ma an bɛna se an ka formation a tɔ man jan bilen. Donc ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Assalamu alaikum.